Mo sugoya. Ai ni na sim kita ma. Ujiba shiu. Kemla. Hey. Mune be amino. Salon shiu. Ujiba shiu. Kita ma. Salon shiu. Ala anya mo fa to. Ni toro ya mala bolo ni be. Ka kana cogo di. Salon shiu. Mo be amino. Shiu. Mu. Akara cogo di abonyo Mu. Salon shiu. Madam sabal safara tela madam akara cogo di Salon shiu. madam sabal Mu. Mu. Ah bon. Tura ka to ay jojo idila mu dega ay jojo ay say jojo Mundi. to mu ne be no mu ne be Allah anya fona mu ne be Saka fo mu. Mu. E ba ka mu ne fo mu. ijo da abonyo no de nyane makoro abonyo no Gausu ka yirila ni mundi. ni Mo lan kulon. Mala ngolo ni wallahi. nyane makoro ngum ni Ni ne ma ne fa to ala. ni ne fa je kana akara cogo di Salon shiu. Ni be ya mo ni fato ni Salon ni shiu. fato le dai bulu ya kuri. Salon shiu de. Nene ka alam na kwa kiya wuro nyingali kenina. ijo sa sisan abado comme ni ko mesina folo antanya sini ma folo aka manga dabla folo ay sabali amikla ko kuma kam No, ilo la tip. non ne kam ko Gausu ka yirila. ay sabali de la papa ide la tono maga sabali ni wakati te manga ga wakati Salon shiu. Salon shiu. ay sabali manga jo folo nga nyasini ba ma folo ni ba de ala tono sa ma sajal sa sabali Mune asoro. bora ka bine sisano Salon shiu. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. ni ba ma folo ni ba de ala tono sa ma sajal sa sabali Mune asoro. bora ka bine sisano Salon shiu. Suma kɛra fama ye koyi k'an to ɲɔgɔn na ka nin san yiri ka ban nin bɛɛ kɛ tan O kɛra koyi. depuis Gawusu bɔra a ka dɔgɔn fo sisan ne ɲɛ ma da Gawusu kan ne na sɛgɛn kɛ Gawusu ko nin na Allah. Mali kɔ ka Mali dugu tɛ dugu ye ma min yara Gawusu nɔfɛ wallahi segin'o de la ka na Sumbage a bɔ min kɛlo Wallahi. he ana ɲɛna fin bila ne yɛrɛ la koyi an na min ka kunfɛ k'a tɛ don lu ma fɛ ko fɔ fo Gausu Gawusu ka ye Allah. wallahi Gawusu sɛgɛn koyi. ne segin min kɛra o la sa ka na n denkɛ Umaru de ko ma o la sa ko Gawusu ma sa o de Umaru de y'o kibaruya da n tulo kan ko Gawusu ma sa i m'a ye ale sɔrɔle ka yɔrɔ le ɲɛfɔ an ye ko a Bamakɔ yɔrɔ min dɔ de wallahi fo ka an ka yɔrɔ fana ɲini ka na yɔrɔ ye o de y'an na yan sɛgɛnna dɛ wallahi wallahi an a yalaba yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔ mobili ta yɔrɔ gɛlɛyali wallahi an n'a tile saba le kɛ an donni Bamakɔ yan tile saba an ma se Gawusu ye wallahi laban na sa ne ko k'an tɛ fɛrɛ kɛ ka lettre ni kɛ ko a so pour que Sɛgɛnna burangaw sɛgɛnna. a bɛ kɛ cogo a de kɛlen tɛ fewu a kɛlen tɛ wallahi a Gawusu ko Wallahi. non a kɛlen fatɔ y'a den ko de Allah. wallahi o tuma na sa Gawusu bɛ bɔ tuma min na o y'a sɔrɔ misinin dɔ bɛ n bolo yen o tun ka dɔgɔ o misinin de kunbayalen sisan den fitinin dɔ fɛnɛ tun bɛ yen n tun y'o ŋaniya ni Gawusu ye depuis a ka dɔgɔ n'a a kunbayara n b'a ɲini k'a di Gawusu ma Ala fɛnɛ nana n'a ka si ye si dile deni o ma a bogotigiyalen sisan n fɛnɛ na misinin o feere n'a misi feere k'a wari di ne ma Awɔ. an fɛnɛ n'an sinkɔrɔ ka denmuso ma n'a ye a kɛra ten ka furu bɛɛ kɛ furu bɛ kɛ furu kɛlɛ a ye Awɔ. nka an kana Gawusu ɲini komi Umaru na Gawusu kibaruya fɔ an ye n ko a tɛ ɲa fo k'an kana an ɲa ka la Gawusu kan fɔlɔ wallahi Mburange. denmuso fɛnɛ ko ɲɔlɔ denmuso fɛnɛ kan kelen tigi de Kan kelen tigi a don ko dɛ. k'a tɛ furu kɛ si ma ni Gawusu tɛ wallahi kelen tɛ fewu Mburange du ye baraji sɔrɔ. wallahi a kelen tɛ denmuso ni
donna ɲɔgɔn fɛ école la don kelen Gawusu ni to la k'i bori wallahi denmuso y'a ka karamɔgɔ lakɔli maître yɛrɛ tɛlɛ k'a fɔ ɲɛna hali na min kɛ lakɔli maître bara ko Cameroun hakili ka di Gawusu hakili Gawusu bɛ min dɔn Umaru kun t'o dɔn Gawusu bɛ min dɔn Umaru kun t'o dɔn Umaru ma bɔ mɔgɔ sira n'a fa tɛ wallahi o fa fɔ cogo la sabu mɔgɔ ti y'a fɛn bɛɛ fɔ i den ɲɛna sinon Umaru kɛlɛ ne kɛnɛ Gawusu kɔni Gawusu la mɔna n yɛrɛ ta fani fɛ Gawusu tun bɛ kalan kɛ kojugu Gawusu ni muso ni yɛrɛ bɛɛ donna école la ɲɔgɔn fɛ burankɛ aw y'o ɲɛ koyi n'a bɛ kuma o tun bɛ ne yɛrɛ de kɔnɔ ne yɛrɛ kun ko dɔɔni ne yɛrɛ kun ka na bɛn kɛ ko n bɛ taga village la ka taa muso ɲɛnama ɲini ka na Gawusu ma wallahi n'a fɔ n'aw ye min kɛ wala a bɛ kuma aw bɛ ne kɔnɔ de balimaya tɛ fili sa burankɛ ne yɛrɛ kɛra balima ma mɔgɔ y'i dɔgɔmuso ta o kɛra i dɔ ye o wallahi sinon dɔgɔmuso Sunguruni ma a ma diya dɛ ni waati bɛ ne kunkolo a y'a kɔlɔkɔ la ni tun ma nin sɔrɔ mais komi burankɛ don ma buramuso komi kɔrɔ nale an bɛ fɛrɛ kɛ ka an bɛ nin to i baro kɛ lon dɔ de a na ji kɛ ne kunkolo kan Mama Sumba Allahu Akbar a barika Ala ye e sɔnna ka ne sara nin na Mama Sumba ni ne ye ne sara de e bolo waati min na ne bɛ ka n cɛsiri e kana yɛlɛma du kɔnɔ walasa e ni Gawusu tin bɛ don ɲɔgɔn na a k'a dɔn k'a fɔ k'a ba y'i ye ni ne ye ne sara ye e bolo a barika Ala ye a tɛ tɛmɛ nin kan a barika Ala ye a tɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan Mariam, il y a mis ton magas là. Ton magas te mɔgɔ ɲɛnama ye. N ko ton magas ye ne segin denmisɛnninya kɔnɔ. Ni tɔɔrɔ tɛ fila ye. Ni ɲani ni fila tɛ. Mariam ni degun tɛ fila ye ton magas ye kelen yira ne la dɛ. Mariam, sufɛ. Ton magas wolodenw olu b'u da ka sunɔgɔ depuis su première heure bɛ se a b'a fɔ k'u ka leçon ta u ka t'u da ka sunɔgɔ a bɛ ne bila ka ciw de kɛ ci tɛ ban n'i nana ka bɔ kelen na a bɛ n bila ci wɛrɛ la n'i nana ka bɔ n'i ye dɔ ban taga show fa taga nin kɛ ne de bɛ musow ka baara cɛw ka baara ne de tun bɛ nin baara ninnu bɛɛ kɛ du kɔnɔ Ton magas ye. Gawusu Ton magas ye tellement k'a ye ne tɔɔrɔ ka ne degun nana bonya ka bonya ne ɲɛ b'a la degun in bɛna jouer ne ka kalanko kan on dirait k'a yɛrɛ kɛlen ka bɔ a kalama ko école la ne ka moyenne bɛ ka caya n'a yɛrɛ den ta yɛrɛ a ɲɛ b'a la ne ka moyenne ni ne ma kɛ premier ne bɛ kɛ deuxième ye Umar dun à peine Umar yɛrɛ tun tɛ moyenne yɛrɛ sɔrɔ tuma dɔw la yɛrɛ depuis a nana ye k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara ne ka niveau kan ka taa i b'a fɔ k'o de ye dɔ fara juguya kan tuguni a ye ɲɛ tana kɛ ne ye du kɔnɔ Mariam ne hakili bɛ ton dɔ la Ton magas taara ne sɔrɔ ekɔliso la ka don ka taa fɔ an ka mese ɲɛna k'a mago bɛ ne la k'a bɛna ne bila ci la mese ko k'an bɛ composition la ko k'ale b'o dɔn k'ale b'a dɔn k'an bɛ composition la ko mais k'u composition jɔ fɔlɔ ko ne bɛ taa o b'a sɔrɔ an bɛ prémisiri la ko fo ne ka bɔ ka taa ale ka ci de kɛ fɔlɔ ni nana ko composition ka continuer mese ko k'u tɛ se ka bɛn Madame nin don mese kumana fɛ directeur kumana fɛ bɛɛ Ton magas ko kuma t'a la Madame ne bɔra o don
ka tɔw to kalan na madame ne taara tɔnɔ magasi ka ci la kungo kɔnɔ madame ne taara ci ninnu ɲɛnabɔ tɔnɔ magasi bisa de ta ne ka maa don ka ne bugɔ kungo kɔnɔ tɔnɔ magasi o don tile bɛɛ kɛ a bɛ ka ne bugɔ kungo kɔnɔna la mɔgɔ tɛ ka ne bɔ a bolo tɔnɔ magasi kɔnɔna jugu de mɔgɔ kɔnɔna juguba de ni cɛ in ye Gawusu kana o kuma ninnu fɔ sa. Taa f'i fa n'i ba ma k'o kɔnɔna ka jugu koyi. O tɛ fɔ koyi. Gawusu yɔrɔ nin ka girin e ka minɛ bani. E ka minɛ bani a ka girin koyi. A ka girin koyi. Mɔgɔ fa n'i ba ka ko tɛ juguya i ma o tɛ giriya mɔgɔ ma koyi. Ko tɔnɔ magasi bɛ nin kɔnɔna juguya kɛra ne la Tanisata fɛnɛ b'a Tanisata yɛrɛ b'a dɔn k'a man di ale fɛla ko tɛ a degunnen don mais a bɛ tila ka tɔnɔ magasi dɛmɛ o kan. A koni kun tɛ juguya kɛ ne la mais a bɛ makun tɔnɔ magasi bɛ nin juguya nin bɛɛ kɛ la Tanisata b'a kɔkɔrɔ dogo. Gawusu ne y'a f'i ɲɛna k'e fa n'i ba de don. I ɲɛ bɛ tɔnɔ magasi la tan a tɔgɔ kuma fɔ sa i ɲɛ b'a la a bɛ yɛlɛ bɛɛ kɛ fɛ a bɛ fan bɛɛ kɛ yɛlɛko ni fɛnw nisɔndiya ye mais i bɛ mɔgɔ jugu min dɔn tɔnɔ magasi ka juguya de bonya ne ma ka bonya ni ne obligera ka moti ka du bila n ma dan du ma dɛ n ye quartier bila n ma dan quartier ma dɛ n y'an ka village bila pewu juguya bonya kama magasi tɔnɔ magasi ne sɛgɛn dɛ e yɛlɛ yan ala i y'a ye sa ne Gawusu kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ ne la bilen ala ne bɛ n'i ta k'a ɲugu i bɛ taa ala ne bɛna n ka degun ɲɛfɔ ne bɛna n ka degun ɲɛfɔ n furumuso ye ale b'i ta kɛ yɛlɛ ye ka da kan n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ala ala ne b'i deli n m'a ɲini fɛ ala ala nafolo bɛ ne Gawusu bolo ne tun bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ n y'a kɛ dɛ hali ni b'an ka nafolo bɛɛ de ta k'an n'a sigi an ka fatanya in kɔnɔ nka maramu hakili ka sigi an b'a la jaba ala se bɛ ye ala de ala sinon kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ ne la bilen ne bɛ n ka kuma fɔ min ɲɛna ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ a t'a dɔn ko n bɛ ka kuma fɔ ala ne yɛrɛ jɔrɔlen ka ne hami e jɔrɔtɔ mun na sisan jɔrɔtɔ min na an taara muso ko nin kɛ fifi ko nin n'o y'a sɔrɔ Gawusu bɛ na sɔn ala n'a tɛna na sɔn a la a hami min bɛ ne la Alahu Taala de b'a dɔn a hami ba de na o hami boyi la a bɛ sɔn n ka ne na Gawusu lamɔ bari an ne na lamɔ Gawusu tɛ se ka an k'a fɔ k'u Gawusu k'a fɔ banaku n'o tɛ kamanagan bɛ ne la dɛ a b'a ta malo sɔrɔ nin ko la kamanagan yɛrɛ de bɛ na walayi n'a ma sɔn an b'a danga an b'a danga ala mɔla mun kɔɲɔ min fɛn bɛɛ kɛlen k'a ban ni fifi ko nin ni Gawusu y'i ban ma baasi t'a la sa n'a y'i ban nin ma a malo tɛ ban maloya t'a rɔ sa i fɛnɛ an taara an bɛ taa min na maloya t'a rɔ awɔ maloya t'a rɔ Gawusu madame ne tulo b'i la sa i b'a dɔn cɛ kura ni muso kura min nalen ne don kɛ u ko k'u bɛna muso d'i ma koyi u ko k'u bɛna muso d'i ma ko jɔn bɛna muso di jɔn ma cɛ kura ni muso kura min nalen ne don wa mama Suma jɛlen don n'a ye koyi madame a ka di mama Suma ye wallahi ala ni ala ne kɔni ne bɛ su bɛɛ ban ala de deli la dɛ se kɔni tɛ ne i ɲɛ b'a la fo ka n'a kɛ maramu yɛrɛ bɛ n'a kɛra ne kɔnɔ ko maramu hakili bɛ na nin na o de b'a tɔ juguya a sigilen filɛ ka kuma dɔw imaginer k'olu fɔ wallahi sɛbɛ de don o kuma ba yɛrɛ cɛ kura ni muso kura nin y'a fɔ k'u bɛna muso kura d'i ma mama Suma fana y'a fɔ ko o diyara ale ye a tɛ se ka fɔ sinon nin kɔni nin ye fatɔya kan de ni mɔgɔ tɛ mama cɛ kura nin y'a fɔ mama Suma y'a fɔ non madame e bɛ ka kuma min fɔ ne kɔni bɛ ka débat kɛ ni ne man ka débat kɛ ne b'a faamu i y'a mɛn i man kɛnɛ nin wagati in na a bɛna nɔgɔya e delila k'a fɔ ko filɛlikɛla dɔ ko mama Suma dɔgɔnin sara e hakili b'o don e ma deli k'o fɔ wa jɔde madame ne ko e ni hakili bɛ yen de ou bien a tɛ yen parce que là je suis perdu e jɔ
hakili bɛ ne ko waati bali la. E y'o fɔ ko misi kurabɔla ko ko awɔ